An bɛ Ala fo o la. Ala subahana wa taala min sɔnna ka bani hadamaden da k'a dacogo ɲa, k'a suharaya ɲa. N'o tɛ, dafɛn wɛrɛ bɛ yen min ni hadamaden tɛ kelen o. O misaliya ye jumɛn ye? Bagan. Depuis ni Ala ye bagan da, bagan birilen don dugu ma. E delila k'a mɛn ko bagan wulila k'a jɔ a sen fila kan ka taama wa? E delila k'o mɛn i tulo la wa? N'o kɛra sisan, e tɛ kabakoya? Allahu akibaru. Nka Ala ye nin nɔgɔya bani hadamadenw ye. N'a y'an ja, an b'an jɔ k'an tilen. N'a y'an ja, an b'an biri. N'a y'an ja, an b'an ten turu dugu ma. Ala ye nin bɛɛ nɔgɔya an ye. Ɔ, nka dafɛn dɔw bɛ yen, Ala ma nin k'olu ye. I t'a dɔn Ala hinɛla an na wa? I m'a dɔn Ala hinɛla an na? Ɔ, o dafɛn wɛrɛ fana, o ye jumɛn ye? Yiri. Yiri jɔlen don. E delila k'a mɛn k'a fɔ ko yiri gɔntilen don ko k'a da wa? I y'a mɛn ko yiri bɛ sunɔgɔ wa? E y'a mɛn k'a fɔ ko yiri bɛ dumuni kɛ wa? I y'a mɛn k'a fɔ ko yiri bɛ don ɲɛgɛn na wa? Han, e b'a dɔn Ala hinɛla an na? I m'a dɔn Ala hinɛla an na? Tuma min na Ala subahana wa taala a y'an da ka bɔ bɔgɔ la, ka tila tuguni, o bɔgɔ in, ji min ɲagamina o de la, o de ye mani ye, ji girinman ye. O ji girinman in, o de tilala ka yɛlɛma ni bɔgɔ in ye ka na o kɛ jolikuru ye, ka bɔ jolikuru la ka kɛ sogokulukutu ye, ka bɔ o la ka na wɔlɔsɔ fila bange o la. Wɔlɔsɔ fila bangelen kɔ o la, ka senkalani fila bɔ o la. Senkalani fila bɔlen o la, ka tila tuguni ka kuma dabara k'o dilan k'o d'a ma, ka tila tuguni ka ɲɛkili fila bɔ a la, ka fiɲɛ minɛ nun fila k'o d'a ma, ka lamɛnni kulo fila k'o d'a ma. E bɛ yaada wa? E m'i yɛrɛ dacogo lajɛ wa? I bɛ yaada? I m'i yɛrɛ dacogo lajɛ wa? E ka nin lajɛ bani. Han, i mana jama waati o waati, i jɔ sa, i k'i yɛrɛ kun lajɛ sa. Han, ni farikolo mɛnɛ la da la k'a fɔ don dɔ, farikolo in t'i ta ye, farikolo in t'i ta ye dɛ. Farikolo in dilen don i ma de. E bɛ ka farikolo in na dumuni, ka farikolo in na dumuni, ka fɛn jumɛn ɲɛsigi? Fɛn minnu fana bɛ yen nɔ, n'olu fana bɛ balo e la, o de miiri nin na wa? I t'i sigi k'i miiri nin na k'i labɛn wa? I t'i labɛn k'a bila i kɔnɔ ko dɔ sɔnna k'an ni tufa k'an bila Ala subahana wa taala kutali? Maa jumɛn man ka Ala wele? O ye jɔn ye? Jɔnniw bɛ Ala wele? Maa kan ka Ala wele, maa min, tuma min na Ala y'i da k'i kɛ dɛsɛbaatɔ ye, i kura n'i yɛrɛ ye, k'i ka dɛsɛ ta k'i sigi o kan. O hukumu kɔnɔna la, i bɛ ka Ala barikada i n'i ka dɛsɛya bɛɛ wa. O tigi kan ka Ala wele wa. N'i ye Ala wele, n'i jɛlen don, Ala b'i jaabi. Nka maa tɔgɔ ma fɔ, maa min Ala y'a da k'a kɛ dɛsɛbaatɔ ye, aa, a sigilen don, ee, ne sinamuso, a ye n dɛbɛli, u ye n bara, u ye n don mutakimu na, u ye dafiw kɛ n na, a bɛ sini tɔgɔ y'a da kɔnɔ, kɔlɔsi b'a bolo, a bɛ ka wurudili kɛ n kan. Ee, mun wurudili? Mun wurudili? Depuis ni bangela don min, i ma mutakimu wa? Cɛ jumɛn bɛ min ma mutakimu? Depuis ni bangela don min, maa bilal'i kɔ. Maa o maa bɛ yen nin nɔ, n'i b'a ye ten, maa t'a kɔ juguya la. Ayi, e tɛ fɛn na o, i tɛ fɛn na. N'o tɛ, Ala subahana wa taala ka jɔn ɲuman, an ka daminɛ sɛbɛw la kɛ ani kiraw, an ka daminɛ olu la. A jumɛn bɛ yen nin nɔ k'o ye hɛrɛ y'an ɲɛ la? I bɛ sɔn tɔɔrɔ in de ma wa? O tɔɔrɔ in hukumu kɔnɔna la, Ala bɛ tila k'i kɛ fɛn dɔ ye fana. Ɔ ɔ, nka e ma sɔn o ma, e bɛ mun ye? E bɛ mun ye? Bɔn, o tigilamɔgɔ, o man ka Ala wele kungo la dɛ. Bari e kun kan ka Ala wele waati min, o waati tɛmɛna, o o waati tɛmɛna dɛ. I muɲu ni Ala ye doni o doni da i kan, aa, i muɲu n'a ye dɛ. Ala ko ten, o duniyatigɛ yɛrɛ sigilen don ni fɛn min ye, lajarabi so. A ko n'i ma diɲɛ dɔn, diɲɛ le ye lajarabi so ye. Ko o ko man'i sɔrɔ, a ta ni Ala ye, a ta ni Ala ye dɛ. Bari diɲɛ yɛrɛ bɛ ban cogo min na, e da la k'a fɔ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ, nin bɛɛ bɛ ban don dɔ. Ala subahana wa taala ko ten: wa anna duniya zawalu wa zawalu ma fiha, wa anna duniya sumun katilu la yu'aliju bi dawai illa bi tawbati ila Allahi ta'ala. Wa ni Ala kumakan ye dɛ. Ala ko diɲɛ tɛ sɔrɔ. Maa maa bɛ yen nin nɔ, n'a bɛ diɲɛ ɲini, da la k'a fɔ e niyɔrɔ tɛ alikiyama wa. Mumini ka kaso, o de ye diɲɛ ye. Maa maa bɛ yen nin nɔ, i ko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana bila diɲɛ kɔ dɛ, kana bila diɲɛ kɔ. N'o tɛ, a b'i nɛgɛ de, i t'a sɔrɔ dɛ. Ala ko n'i ma diɲɛ dɔn dɛ, ko diɲɛ pɔsɔn de wa, a bɛ mɔgɔ faga. O misaliya dɔ ye jumɛn? E b'i da diɲɛ sɔrɔw kɔ, k'i da diɲɛ étage kɔ, k'i da diɲɛ jama ɲɛmaaya kɔ, k'i da diɲɛ mobili ɲumanw kɔ. Ee, i bɛ t'o la ten. Ee, bananin dɔ bɛ ci i kan ten ko karisa banna, ko karisa banna. Yala nin bɛ wajulu wa? Ɔ, n'i na, e bɛna bila i kɔnɔ ko diɲɛ bɛ sɔrɔ wa? I bɛna bila i kɔnɔ ko diɲɛ bɛ sɔrɔ wa? Maa o maa bɛ yen nin nɔ, n'a b'i sigi diɲɛ kama, diɲɛ don o don, ko fo ale de ka diɲɛ sɔrɔ, maa o maa ka baara y'o ye, a bɛ komi e bɛ k'i sigi sɔgɔma o sɔgɔma, walima wula o wula, tile o tile, e bɛ k'i sigi de k'a yira k'a fɔ k'i diminen don Ala kɔrɔ. Jɔn jɔn ka baarada kɛra o ye, niyɔrɔ t'i alikiyama dɛ. Ni se b'i ye, dan dugukolo kan, dan dugukolo kan dɛ. N'o se b'i ye, dan o kan, o da ka di i la dɛ. N'o tɛ, niyɔrɔ fosi t'i ye. A bɛ nin cogo la. Ala ko an k'ale wele, a b'an jaabi. Aa, Ala ko an kana kɔnɔw wele, kɔnɔw t'an ma ye. Ala ko an kana yiriw wele, yiriw t'an ma ye. Nin bɛɛ ye fili de ye. Maa o maa bɛ yen nɔ, i bɛ woroni k'i da kɔnɔ ka t'i sigi sa k'i ta kɛ tutu tuli ye, tu bisimilahi, tu kuluhu alahu, a bɛɛ y'i kungo de ye. E b'a kɛ jɔn ye? I bɛ k'a kɛ jɔn ye? E bɛ ka fɛn jumɛn bato? Bɔn, maa o maa ka baarada kɛra nin ye, aa, o bɛ fili jugu la dɛ. Min da ka di i la, sani saya k'i sɔrɔ, aa, tubi ka segin Ala ma dɛ. O da ka di i la. N'o tɛ, alikiyama jɔ don, nimisa don don dɛ. Bari fama lahu min quwwati wala nasir. A ko alikiyama jɔ don, aa, gindojugu bɛna bange dɛ. Maa o maa bɛ yen nɔ, i bɛ ko la dibi la, a bɛɛ lajɛlen bangetɔ don. Maa o maa bɛ yen nɔ, i bɛ k'i buramuso dɛbɛli, walima k'i badenkɛ dɛbɛli, walima ka dutigi cɛ dɛbɛli, nin bɛɛ lajɛlen bɛna woloma alikiyama jɔ don. I ɲi, i jugu, a bɛ taa yɛrɛkɛ a bɛɛ ɲɛkɔrɔ. Bɛɛ b'i ka tɔmɔta ta. Ee, duniyatigɛ kɔnɔ, a tun bɛ fɔ min ma, tuma bɛɛ i bɛ kɔlɔsi y'a bolo, tuma bɛɛ i bɛ burumusi a kan na. Ee, Aja filɛ nin ye, ee, Musa filɛ nin ye, nin ye alimami ye, nin ye mumini ye. Ee, mumini, o ye diɲɛ na maaw bɛ min wele la kɛ, nka ni Ala m'a wele la, fu tɛ wa, fu tɛ wa. Ɔ, alikiyama jɔn don dɛ, i bɛ o de ye mɛlɛkɛw bolo k'a sɛnsɛn ka taa tasuma la. Ɔ, e bɛ da la mun na k'a bila i kɔnɔ ko diɲɛ bɛ sɔrɔ? Diɲɛ tɛ sɔrɔ. Maa o maa bɛ yen, i b'i da diɲɛ kɔ, i ye maa pɛridilen. Wa a bɛ nin cogo la dɛ. Wa Ala subahana wa taala ko dɛmɛ in kɔfɛ, a ko fana n'ale ye maa o maa sɔn hɛrɛ la, k'i sɔn bonya la, k'i sɔn tɔgɔ la, k'i sɔn daraja la, ko jɔn si tɛ dugukolo kan, jɔn si tɛ dugukolo kɔ kan, maa min bɛ yen n'a bɛ se k'a minɛ la ni Ala tɛ fana. Aa, a bɛ di, a bɛ di. Munna fantakɛ t'a bila i kɔnɔ k'a fɔ Ala bɛ se? Ala y'i kɛ fɛn dɔ ye bi, nka sini k'a bɛ se k'i bɔ a la wa? Munna i t'o bila i kɔnɔ? Wa ni Ala kumakan de ye dɛ, ni Ala kumakan de ye. Wa ni maa min fana kunnajara ka fara o kan, ni Ala ye maa min kunnaja k'i bila siratigɛ tilennen ma, n'o ye siratul mustaqimu ye, aa, i tɛna jɔn sɔrɔ min bɛna se k'i bɔ o kan fana dɛ. Wa a b'o cogo de la. Wa Ala kumakan don. Ala ko fana wa man yudilil, a ko ni maa min filila dun, fala ahadiya la. Aa, o kɔfɛ jɔn min de y'i kana? Jɔn min de y'i kana? E bɛ n'i jigi da jɔn kan? Han, e bɛ n'i jigi da jɔn kan? Maa ni ba, ayi, o tɛ o. Maa ni ba, o fana wakilu sirilen don maa dɔ de la. O e bɛ n'i jigi da jɔn kan? Han, min bɛ k'e fili duniyatigɛ na, Ibilisa? Ayi sa, o tɛ foyi ye. O o b'e nɛgɛ nɛgɛ de, o bɛ k'e nɛgɛ. Nka alikiyama jɔn don, o b'a fɔ ka b'e kɔkɔrɔ, o kungo t'a yɛrɛ bɔ. Kuma tɛ k'e ka t'i ta fara o kan. A bɛ tan dɛ. Ni Ala ye maa o maa jɛ daraja la, k'i jɛ bonya la, k'i jɛ tɔgɔ la, ni Ala y'i jɛ ni fɛn o fɛn la, wa i tɛna maa sɔrɔ maa min b'a d'i ma dɛ. I tɛ maa si sɔrɔ. Ni Ala m'i d'a kama, ayi, o tɛ moribara dama ye. O n'a y'i ja, taa fɛn wɛrɛ kɛ min ni moribara tɛ kelen ye, i t'a sɔrɔ. Bari Ala m'i d'a kama. Wa a b'o cogo la dɛ. Nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, k'an ka seereya k'a fɔ maa wɛrɛ fosi de tɛ yen nin nɔ fo n'a bɔra Ala la. Bari Ala yɛrɛ b'o fɔ, qala lahu tabaraka wa ta'ala. Ala ko ale Ala ka sekɔrɔ talen don. Ala ko ale Ala filɛ nin ye, ale ka sekɔrɔ talen don fi mulki, a ka masaya. Wa ani maa si tɛ jɛ masaya in na. A ko i ɲɛ bɛ sankolo la, sankolo filɛ sanfɛ, guloma t'a la, juru kelen tɛ k'a minɛ, wa mɛlɛkɛw gulɔgulolen tɛ k'a minɛ. Sankolo dalen filɛ, a bɛ Ala ka mara de kɔnɔ. Fi sitatun ayam, sankolo dilanna ka bɛn nin hakɛya in de ma. Ɔ, e de Ala dɛmɛ k'o dilan wa? Dugukolo lajɛ kɛ, dugukolo gulolen don bili dɔ da la wa? Maa dɔ kɛlen don ka dugukolo minɛ wa? Mun b'a yira e la k'a fɔ i t'i jigi sɛmɛ Ala la? E bɛ se k'a ɲɔgɔn kɛ wa? E ka maa bɛ se k'a ɲɔgɔn kɛ wa? E ka ba bɛ se k'a ɲɔgɔn kɛ wa? Ko diɲɛ ye tunkara de ye, tunkara, tunkara de don. Ayi, ka na k'i bɛ to yan, toli tɛ o. Na dɔrɔn, i ka na i ka ci kɛ dɔrɔn, i ka segin. Diɲɛ bɛ ten. Ɔ, n'i ma da la k'a fɔ ko maa wɛrɛ tɛ yen nɔ ni Ala tɛ, e ka maa fila yira kɛ, maa fila yira, maa fila yira. Jɔn ye ka ba da? Walahu. Jɔn y'i ka maa da? Walahu. Ɔ, a bɛ di? Jɔn yɛrɛ ye e da? Ala. Ɔ, i t'i miiri nin na wa? Wa Ala ko ten, i seereyalen kɔfɛ k'a fɔ ko ma wɛrɛ tɛ ale Ala kɔ, wa i ka da la k'a fɔ an kuntigi Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, a ko i ka da o fana la, o y'ale ka ciden, wa a ka jɔnkɛ fana don, wa a teri don fana, wa a jɛɲɔgɔn don. Ha habibi, Ala teri don, Ala jɛɲɔgɔn don, wa Ala bɛ min k'a ye a t'a kɛ jɔsi ye, sabula ale de kɛra sababu ye ka diinɛ sama ka na kalis. An filɛ k'o de labaara bi. N'ale tun tɛ, e tun bɛ diinɛ ko dɔn wa? N'ale tun tɛ, e tun b'a dɔn wa? Ne maa dɔw fana la k'olu don alijinɛ la. Aa, a filɛ, maa min ma da Ala kira la, o bɛ se ka sɔn Ala ye wa? Wa a bɛ tan dɛ, a bɛ tan k'i ka da Ala kira la, nɛɛmɛ ni kisi b'a ye. Maa o maa bɛ yen nin nɔ, n'i ko la ilaha illallah, a fara kan Muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a tɛ foyi bɔ i la. N'a ma fɛn fara i kan la, a tɛ fosi de bɔ i la. Wa a bɛ nin cogo la dɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, Ala kira kelen tɛ dɛ, a n'a somɔgɔw, nɛɛmɛ ni kisi b'u ye. Ɔ somɔgɔw fana ta kɔfɛ, ani a manto ɲumanw, maa minnu tugula a la ko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ɔ olu de ko don dɛ. Nka maa min bɛ yen nin nɔ, huwa man yuzhirul islam wa yubtinul kufra wa shahara, olu ko tɛ dɛ. Maa minnu bɛ yen nin nɔ, i mana u ye kare kun kɔnɔ, i bolo u ɲɔgɔn silamɛ tɛ. Maa minnu bɛ yen nin nɔ, i mana u ye misiri kɔnɔ, kɔlɔsi b'u bolo, tɛnturuko kelen bɛɛ b'o mankan mɛn ko mumini, selitafɛnw b'a ten na, dɔw yɛrɛ tɛ sɔmɔkolo ɲɔ ye ko yalasa a ka dɔn ko n bɛ seli, k'a sɔrɔ ee a ye t'aw ka ci la. Silamɛ tɛ o, silamɛ tɛ. I mana u dɔw mankan mɛn ashahadu an la ilaha illallah ashahadu anna muhammad rasul, i b'a lakali komi sanni u ka tila o la, u b'u yɛrɛ alijinɛ kɔnɔ, k'a sɔrɔ foyi n'i y'a kɛ n'a jogo t'i la, fosi fosi si k'a fɔ fosi. Ala mago t'a la o. Ala mago bɛ fɛn min na, o de ye dusukun ye. E bɛ la ilaha illallah fɔ, e sinjitigɛ bɛ ŋɛniɲɛ na, o bɛ minɛ wa? E bɛ la ilaha illallah fɔ, e mɔdenkɛ kana kɛ fɛn ye, o b'e kɔnɔ. E bɛ la ilaha illallah fɔ, e dencɛ kana kɛ fɛn ye, o b'e kɔnɔ. I m'i yɛrɛ faga wa? E m'i yɛrɛ faga wa? Se jumɛn b'i ye? Se jumɛn b'i ye? Aa, wa a bɛ nin cogo la dɛ. Maa o maa bɛ yen nɔ, n'a ka baarada kɛra nin ye, la ilaha illallah, ale bɛ nɔrɔ don maa la, maa min n'a dusukun sanuyalen don, la ilaha illallah bɛ nɔrɔ don o de la. Nka la ilaha illallah ka jugu maa jumɛn ma k'a sɔrɔ a tɛ Ala ka sira kan, kuma bɛɛ n'a bɛ danga san ka k'a yɛrɛ kan, wala o de ye maa ye, maa min a ka teli ka sɔrɔ nisa i la, an balakaw la minnu bɛ yen nɔ, iza kharajatil mar'ati min baiti zawjiha bi ghairi iznili, an balaka minnu bɛ yen nɔ, n'u bɛ bɔ cɛ ka da fɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ sotigikɛ ka yamaruya ye. Aa, Ala ko ten dɛ, an m'a fɔ dɛ. An kɔni ta ye k'a lase, n'o tɛ nin ye Ala kumakan de. An ta ye laseli dɔrɔn de ye. Wama ala rasul illa al balagu, foyi tɛ ciden fɛ i ka laseli kɛ, wa a banna. Ala ko ten dɛ. Muso o muso bɛ i bɔra du da fɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ cɛ ka yamaruya ye, k'i ka da kan k'a fɔ ale Ala ka danga b'i kan, laanatulahi alehi, ale Ala ka danga b'i kan. Waati d'aw ma dɛ, Ala ka danga kɔfɛ, i y'i sen ta tan ye fɔlɔ ka bɔ so da fɛ, a dara bɛlɛ fɔlɔ min kan, o b'i danga, a dara min kan, o b'i danga, a dara min kan, o b'i danga. Ne ba, o bɛ tɔ to i la wa? O bɛ tɔ to i la wa? Wa ko tile jɔra fɛn o fɛn sanfɛ, k'a bɛɛ lajɛlen ka danga b'i kan, hatta elhitana fi bihar. A gɛlɛyala dɛ, fo ka taa se jikɔnɔ jɛgɛw ma. Aya, a bɛ di, jɛgɛw bɛ tile ka kumakan min fɔ ji jukɔrɔ, jɛgɛw bɛ si ka kumakan min fɔ ji jukɔrɔ, cɛ nin n'a tɔ to e la wa? I tɛ sabali wa? Wa a fɔra tan dɛ. Wa an balakaw kelen tɛ, cɛw, dutigi cɛw, a y'aw jɔ jɔyɔrɔ la. Ala ko ten, dutigi cɛ si tɛ siratu tigɛ fiyewu fo k'a sɔrɔ a ɲininkala a ka mara la, fo k'a sɔrɔ i ka bagan a balola halala la wa, walima a balola haramu na, fo ɲininkali ka k'i la. O tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, dutigi cɛ min bɛ yen nɔ, a kɛlen ka muso furu, muso furulen kɔfɛ, muso kɛlen ka na wulu bange i ka du kɔnɔ, n'o ye den lankolon ye, den min bɛ yen nɔ, a y'a dɔn k'a fɔ la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, k'i sen da fɛrɛ kan, ale tɛ Ala bato. Ɔ e kɛlen k'o du sigi, o den sugu bange, e ka tila ka n'i jɔ, e tɛ se k'o mara? E b'o fɔ wa? I bɛ se k'a mara dɛ. N'i y'a ye i taara muso ta, kan dɔ b'i da kɔnɔ de o. N'i y'a ye i b'a ta 2 3 4, kan dɔ b'i da kɔnɔ de o. Wa maa o maa bɛ yen nɔ, i ka baarada kɛra nin ye, Dutigi musow dɔrɔn tɛ dɛ, cɛw fana ko don. Maa maa bɛ i ka baarada kɛra nin ye, i ka mara dayɛlɛ ka bila i komi fɛn dɔ baliw da la k'a fɔ i tɛ siratu tigɛ fiyewu fo Ala k'i ɲininka o la. Yala o baarala halala la wa? O b'a la o. Ala bɛ maa jaabi de, o y'a sɔrɔ maa min ka sanu, i ŋɛniɲɛ ka sanu, i bɛ ko o ko kɛ a bɛɛ lajɛlen jɛlen don wa a ka sanu. Ɔ kɔlɔsi bɛ e bolo misiri kɔnɔ, e mana bɔ e bɛ na juma la, e bɛ na kɔlɔsi ta ka don misiri kɔnɔ ka n'i sigi ka kuluhuwala wurudi fɔlɔ sanni imami ka don. Imam mana don, a bɛ sɔrɔ k'a da kan tuguni f'i b'i tulo mada ka alimami ka kumakanw lamɛn. Ɔ o b'a sɔrɔ e ɲinalen don dɔ kɔ so, e bɛ bɔ dɔrɔn Kaja b'a bila. Kaja bɛ taa min? A b'a daminɛ tabalidaw, a bɛ bɔ la parantiw kɔrɔla, a bɛ taa kuncɛ fa nin bɛɛ la bitigida. Wa a banna dɛ, a tɛ lafiya sɔrɔ o kɔfɛ bilen. E yɛrɛ bolo e suturala ka ban k'a sɔrɔ i wa i bala a mɛnna. Dutigiw, a y'aw janto nin na, Ala ko ten dɛ. Nka Ala m'a fɔ ko aw dɔrɔn. Kuma in yɛrɛ kun mago bɛ jumɛn la? Ala y'a ɲɛfɔ min ye, aw ma fisa n'o ye fiyewu. Ala ko de kul, Ala ko kul Muhammad, a fɔ jɔn ye? Aa liziwajika, a f'i furumusow ye, wa banatika, a f'i denmusow ye. I ka denmusow kɔfɛ sa, i ka mara ta baden kɔfɛ, wa nisail mu'minina wal mu'minati, a fɔ silamɛcɛw ani u musow ye ani u denw ye, u ka sabati so kɔnɔ, u kana bɔ i komi fɛn dɔ bali. I bɛ fɛn dɔ bali dɔn wa? Maa min bɛ yen nɔ, a ye kuranɛ haya bɛɛ durusi a kun na, o de don wa? Maa min bɛ yen, a ye Alakira ka hadisa durusi, o de don wa? Ha, maa min bɛ yen, a ye Injila durusi, o de don wa? Maa min ye Zabura durusi, o de don wa? Ayi la, o tɛ o. A mako bɛ maa la, kuma in yɛrɛ mako bɛ min na, o ye jogo de ye. Maa min bɛ yen n'a ŋaniya ka ɲi, karisa ye nin sɔrɔ, a tɛ fɛn ɲɛ na, a y'a sɔrɔ, ne yɛrɛ y'a sɔrɔ, a mako bɛ o de la. Nka karisa ye nin sɔrɔ, ayi, ne yɛrɛ tun kan ka nin sɔrɔ, a mako t'o la. O maa o maa ka baarada kɛra o ye, min alamati saka wa tɔmsi basir, aa ma basa, maa o maa ka baarada kɛla nin ye kɔni, hinɛ fosi tɛ yen. Wa a bɛ nin cogo la dɛ. Ala kuma la, dutigiw, a y'aw janto nin na. Ala kira sɔlɔlahu alayhi wa salama, Ala ye nin fɔ a ye, a y'a ka mara datugu. Wa a sela ka mara la, ale tun tɛ fɛntigi ye o, nka muso dɔ de kama Ala fana hinɛna ale la. Ale kɛra setigi ye fo ka silamɛya diinɛ dɛmɛ ni nafolo ye ta. N'o tɛ, Ala kira sɔlɔlahu alayhi wa salama, ale tun tɛ setigi ye o. Ayi, ale tun tɛ setigi ye o. Ala kira sɔlɔlahu alayhi wa salama, ale tun bɛ seli jumɛn kan? Golo kuma dɔ duguma. Ɔ aw dun bi bi in na dun, dɛbɛ soit tapis. Ɔ nin bɛ mun yira e la? O se tun tɛ Ala kira ye o, nka ale sera a ka mara la k'a ka mara datugu a ka tiɲɛ a n'a ka hɔrɔnya kan o. Ɔ nka nin se bɛ e min ye, e t'a dun, e t'a dun, han, e t'a dun. A y'aw janto aw ka mara la. Maa maa bɛ yen nin nɔ, n'i janto i ka mara la, i tɛ kɛ maaw la nimisalen ye dɛ. Wala alikiyama jɔ don, fɛn fɔlɔ min bɛ yen n'a ɲininkali bɛ k'i la. Wa dutigi si kana bila a kɔnɔ k'a fɔ ko e ye silamɛ ye, k'e den ye kafiri walima e muso ye kafiri, k'i bɛ siratu tigɛ. O tɛ dɛ. N'i y'a bila i kɔnɔ, aw bɛɛ bɛ jɛn ka taa. E o Kaja mamu o isi fo, a bɛɛ bɛ taa, aw bɛɛ bɛ taa tasuma la. Ɔ e y'i yɛrɛ fara don i ka taama sanfɛ, i tun bɛ ka don min ɲɛsigi bi don wa, e taara, e taara taama sanfɛ, a taamala sanfɛ ka taa. U tora taama la, a dalimasa bɛ baro la. U y'u kinibolo lajɛ, u y'a sɔrɔ giraji dɔ bɛ yen nɔ. Giraji in kɔnɔna ka ɲi, yiriw ɲugulen don a kɔnɔ, maa nɔrɔlenw b'a kɔnɔ, kamamaw, u mago bɛ fɛn fɛn la, u b'a sɔrɔ a kɔnɔ. A ye ɲininkali kɛ ko nin ye maa jumɛnw ye ba? A ko nin de ye maa ye, maa min ko la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A ko nin ye olu de ye, ko maa minnu y'a kɛ ale Ala ye, k'a to ale Ala ye, ale Ala min ye lajarabi bin maaw kan, n'u y'a dɔn k'a fɔ n sinamuso m'a kɛ, n baden m'a kɛ, n balimakɛ m'a kɛ, n'u y'a ta ni Ala ye, ko nin ye olu niyɔrɔ de ye. Wa o filɛ nin ye, wa o wasalen filɛ nin ye. O de kama maa o maa bɛ yen nin nɔ, n'i ye diɲɛ ɲini, i tɛ nin sɔrɔ dɛ. Mumini ka kaso, o ye diɲɛ ye, silamɛ ka kaso, o ye diɲɛ ye. U tɛmɛla o kan tuguni, Ala kira nisɔndiyalen, a nisɔndiyalen de kojugu, bari a ye jamakulu dɔw ye, olu y'a diya dɛ. Aa, hali a kun kana fɔlɔ o la, a kun ka taa kun cɛ alijinɛ la, a ye o de fɔ. Bari ɲuman yan fan fɛ, a y'a sɔrɔ giraji dɔ bɛ yen nin nɔ, tasuma ji de bɛ ka bɔn ka bɔ o giraji in na. O giraji in, fɛn jumɛn de don? Fɛn jumɛn de b'o giraji in kɔnɔ? Aa, a ye dalimasa ɲininka. Ala ko i ma ninnu dɔn wa? Aa, nin de ye maa ye, maa min y'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ yen ni ne Ala tɛ, maa min y'a dɔn k'a fɔ se b'a ye, a ma sɔn ka jaga bɔ a ka nafolo la, maa min ma sɔn ka sinji tigɛ f'a y'a ka sinji de tigɛ nafolo kama. A ko pilasi de filɛ nin ye, nin ye dɛ, o pilasi de filɛ nin ye. Alakira ko Alahu akibaru. A y'i kɛra diɲɛ o filɛ yɔrɔ min na, a ɲɛ b'a la wɔlɔsɔ dɔw gulonlen don sanfɛ, u nun bɛ i komi dɔlen nun, maa dɔw gulonlen don o la, an balakaw. Maa dɔw sin gulɔlen don o la, sin joli jara k'a ban fo jijugu bɛ suru. A ye Ala ɲininka ko nin ye maa jumɛnw ye? A ko k'i ma an balaka, i ma ninnu dɔn wa? Ko nin de ye muso ye, muso min n'a b'a sin a mana waliden min ye kasi la cu cu cu, a bɛ taa a sin minɛ k'o don da kɔnɔ. O min ni min ni min k'i fa, ko olu de bɛ gulo ta alikiyama jɔ don k'a sɔrɔ a ma kɛ ni cɛ ka yamaruya ye. Ee, hali e mana wulu tɛmɛtɔ sirada la kasi la, e b'i sin ta k'o d'o ma, i ta ma tiɲɛ wa? E b'o kɛ mun na? Ala y'o f'i ye wa? Et puis a ma kɛ ni cɛ ka yamaruya ye. Ɔ, ko olu de gulo cogo filɛ nin ye tan. Alakira ko Alahu akibaru, a ko Ala i ka bon. A y'o fɔ, a tilara tuguni ka maa dɔw ye, olu jɔlen don yɛrɛ yɛrɛ la, tɛgɛkala fila t'u la, tɛgɛ bɛɛ bɔlen don, u daw de tigɛlen don, tasuma urusi de b'u da la, u tɛ ka se ka mouvement fosi kɛ, u bɛ yɛrɛ yɛrɛ la, tasuma urusi b'u da la. A ye ɲininkali kɛ ko nin ye maa jumɛnw ye? A ko k'i ma ninnu dɔn wa? Nin de ye muso ye, muso min bɛ yen n'a b'a cɛ lakari n'a da ye, muso min bɛ yen nin nɔ a b'a cɛ lebu, muso min bɛ yen nin nɔ a b'a cɛ ka kuma labɛn so kɔnɔ ka bɔ ka t'o fɔ maa wɛrɛ, muso min bɛ yen a m'a cɛ to a danbe la, muso min bɛ yen nin nɔ fo ale kɛra sababu de ye k'a cɛ n'a balimaw bila ɲɔgɔn na, a ma sɔn ka cɛ n'a badenw tugu ɲɔgɔn na. A ko nin ye o musow de ye tan. Aa, ne ba, a gɛlɛyala dɛ. Muso min fana bɛ yen nin nɔ n'a ma kun n'a cɛ ka sɔrɔ ye fiyewu, 50 bɛ cɛ kun bi, u jigiya nasɔngɔ o b'a bolo, ee, se fosi t'a ye, a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min. Muso kɔni bɛ na ko nasɔngɔ, a ye 50 di muso ma. Ee, muso ko nin ya nin de b'e bolo bi ya, ja ne tun y'a dɔn ne tun tɛ sigi e kun o. A bɛ se k'o 50 fili cɛ kan ten ka cɛ lebu ka bɔ kɛlɛ ma ka kari minɛ. E ma ne cɛ bi ya k'a 50 de jɔ ne la, ne ma 50 minɛ, ne ye 50 fili a kan. Or que Worokiya ta filɛ nin ye, o bɛ ka 400 d'o ma walima 600. E b'o kun dɔn wa? E b'o kun dɔn wa? Worokiya y'i sigi k'a ta lajɛ bani, a ka furu t'i laban. N'i y'a dege wariba la, don dɔ a b'i tara ye, n'a y'i tara ye, aw bɛ ɲɔgɔn haramu wa, o y'a bannen ye. O de kama maa o maa bɛ yen nin nɔ n'aw bɛ ɲɔgɔn kanu, a ye ɲɔgɔn kanu Ala kama. Ala kanu diɲɛ o tɛ ban dɛ. Nka maa o maa bɛ yen n'aw bɛ ɲɔgɔn kanu fɛn kama, aw bɛ ɲɔgɔn kanu nata kama, n'a ma fa don min, a b'a bila wa. O min filɛ nin ye, n'aw y'a bila, a bɛ maa sɔrɔ, o y'a sɔrɔ maa dɔ labɛnnen don ka aw kɔnɔ, a bɛ na yɛlɛ aw la wa, sago o sɔrɔlen ye dɛ. Wa a b'o cogo de la. Ala kira sallallahu alaihi wasallam, ale ye nin de lakali tan. O y'a sɔrɔ a sigilen don, a bɛ ka nin fɔ a denw de ye tan, a bɛ ka nin ɲɛfɔ u ye. Aa, ne denw, ɛ, nka bi bi in na, e sigi ka nin tariku bɔ i denw ye tan, i bɛ tila waati o waati n'u ma wuli k'u yɛrɛ ɲini, i ka tigɛ n na fiyewu. I bɛ tila waati o waati, i tɛ k'u sago fɔ, n ka n ka misiginin dɔ k'a la bani. Dɔ b'a dali daminɛ sisan, a b'a dali daminɛ k'a ban pewu. Ɔ, nka a bɛ di, o ye diɲɛ sɔrɔli de ye o. Nka maa min ma bɔ, o bɛ nin dɔn wa? Maa maa ma bɔ f'a ka barada kɛ la ilaha illallah, i bɛ se k'a fɔ ma k'a bɔ a da kɔnɔ k'a meleke a kan na i komi jalamugu, ka nɛn sama i ko mɛtiri, k'a meleke a kan na i komi jalamugu. Aa, a ma basa, a ma basa. Nka i t'i denw sigi i ka nin f'u ye. N'i y'a fɔ maa o maa ye ba, e bɛ du bila, soit i denkɛ bɛ du bila, soit maa b'a bila. Ɔ, a bɛ di, mara bɛ min bi? Mara bɛ min bi? A bɛ min? Ɔ, dutigiw, a y'aw janto nin na dɛ. Maa si kana dɛsɛ i ka mara la. A y'aw ka mara la dumuni ni tiɲɛ ye. N'a y'a la dumuni ni tiɲɛ ye, Ala subahana wa taala a bɛ bɔda k'aw ye. Ni Ala ye bɔda d'aw ma, wa a tɛ maa si sɔrɔ, maa min bɛ yen nɔ k'a bɛ na se k'a minɛ aw la dɛ. Bari Ala kumakan don, Ala tɛ kuma fiyewu k'a yɛrɛ sɔsɔ. Bari el alimu masa don, lamɛnli masa don. Wa Ala subahana wa taala, ale de bɛ lamɛnli kɛ fana, wa ale de bɛ don maa tɔɲɔnenw jigi kɔrɔ. Maa minnu bɛ yen nin nɔ n'a ye lajarabi bin u kan, u y'a ta ni Ala ye, ale de bɛ don olu jigi kɔrɔ. Wa a bɛ nin cogo la dɛ. Ala subahana wa taala ko maa si tɛ hɛrɛ sɔrɔ maa min bɛ yen nin nɔ ale ye lajarabi jugu s'a ma, i n'a fɔ dutigi saya, kɔrɔkɛ saya, balima saya, baden saya. Ko maa maa ma ta ni Ala ye, fo ni saya kɛlen k'i sɔrɔ, e y'i sigi k'i ɲɛda bugɔ bugɔ, e ne ta tiɲɛna, ne donna tan, ne cɛ sara, ne ba sara, ne kɔrɔkɛ sara, an balimamuso sara, ka to jigilatigɛ kuma la, e jigi tɛ ne la bilen, ne kɛra tan. Ko ni maa o maa y'o kɛ, k'a bɛ komi a tigi ye flèche de ta k'i jɔ ka sankolo lajɛ k'a sama k'i bɛna Ala faga. Ko bari e y'a yira k'a fɔ de ko mɔgɔ si tɛ min bɛ dɛmɛ bilen i ka ba kɔfɛ. Ɔ, a bɛ min? Nin kɛbaga de ka ca o. Wa n'i y'a nin kɛlen, limaniya ka dɔgɔ de. Limaniya ka dɔgɔ de. N'i ye nin kɛlen, limaniya ka dɔgɔ, n'o tɛ Ala ye n'i bali o. O kɔfɛ fana, Ala ko ni lajarabi ye maa o maa sɔrɔ, a ko i ka sabali, i ka sabali. O dɔ ye jumɛn? Maa dɔ ka don i kan a futinɛlama. Aa, e yɛrɛ b'a dɔn ni e kuma, ne ye kuma dɔ fɔ sisan, a bɛ kɛ kɛlɛ ye. Sabali, i poro i dusu kan, i datugu, i datugu, a to yen. N'a sɛgɛnna, a b'a dɔn k'a fɔ a ye ko dɔ kɛ, a b'a yɛrɛ ɲini o. A tɛna fisaya ni e ye o la o, a tɛ fisaya ni e o la dɛ. Wa a bɛ nin cogo de la. Ɔ ko imami nana, nka in kana umril baqiya, ni Ala ye si ni kɛnɛya di, a tɔ bɛ yen. Ni Ala sɔnna, an ma don walanda kɔnɔ fɔlɔ yɛrɛ, ni ko an ye mukadima de kɔnɔ. Nka ni Ala ka jɛn, ni Ala ye si ni kɛnɛya d'an ma, a tɔ bɛ yen nɔ. An b'a fɔ juma caman bɛ Ala fɛ, Ala k'o yira an ni silamɛw la. Sijan ni kɛnɛya, lafiya bɛ Ala bolo, Ala k'o di an ni silamɛw ma. Sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo, Ala ka kalifa an ka sekow la, Ala k'o kɛ Ala ka alaya bonya kama. Sɔli ala Muhamadu. O tɛmɛlen kɔfɛ, an bɛ nɛɛmɛ ni kisi caman ɲini k'a k'an ka cɛkɔrɔba kan, n'o ye Sheikh Ahamadu Sidibe Baniko Amadu, rahmakumullahu ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك أنت العفو الكريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين.